Flebagaw ani alamebagaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko aw ni sɔgɔma. Bi ye alamisa ye tubabukalo tile 8 février an bɛ ale kɔnɔna na san 2024 an bɛ o la. O ye tubabuw ka jate ye nka nin waati na farafin jate la no o ye silamɛ diinɛ maaw ka taabolo jate ye an bɛ arajaba la. N'ale bɔra sa sunkalo mangɔnɔ o bɛ sɔrɔ ka na i jɔ an bɛ sɔrɔ k'an kunda sunkalo kan. Amara kuma minnu b'an bolo bi sɔgɔmada in na o ye cybercriminalité maaw k'olu ye wele bila Segu karamɔgɔ dɔw ma k'u kana wele jaabi. Convocation kɔni yarilen don fa bɛɛ fɛ. N'an ye dɔ fɔ o la an na dɔ fɔ wulikajɔ la ka ɲɛsin Menaka ma. Menaka min bɛ degun kɔnɔna na ni degun fura bɛ ka sɔrɔ a la Ala ni Mali finitigiw ka wulikajɔ. Gawo sugu o jenina min bɔr'o la an na dɔ fɔ o la. Kɔkan kibaruw la an ka belebele saraba o ye Senegal ye hali bi. Senegal min ni maaw kunna kunun bɛɛ ja labɛnw ni ko de bɛ senna dugu ma min ye dugu kɔnɔna na basigi tun bɛ yen. Coupe d'Afrique a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la. Ngana filaw ka bɛnni kɛnɛ o ye kari nata ye. Côte d'Ivoire ale ni Nigeria olu minnu tun bɛ jɛkulu kelen kɔnɔna na olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tulon kuncɛ la. Sibiridon sa min ye Afrique du Sud ye ale n'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka se sɔrɔ Congo kan o ye 3e place o ɲinini ye. Nin ye an donkan ye. Amara bamananw ko min bɛ maa senteliya ko bɛ i da teliya. Ni y'a ye k'a fɔ ko finingolo n'ale ye den wolo dɔrɔn bɛ kɛ gari de ye. Maaw olu b'u ta la nka Ala fana b'a ta la dɛ. Ko banbali diya ti dɔn fiyewu. Wa dɔɔni o ti tɔ to foyi la. N'i y'a mɛn k'i bɛ t'i den bila aw ka so maaw de serelen tɛ. Wa cɛkɔrɔba nogojugu o kɔ ti dibi dɛ. An ta kunu yɔrɔ o de jara. N'o tɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ Mali kɔnɔna na baara minnu bɛ sen na a bɛ se ka nɔbɔ. A kan ka nɔbɔ wa a bɛna nɔbɔ. K'a sababu kɛ mun ye maaw ti min fɛ n'o ye ka wuli k'i cɛsiri ka baara ɲini. San 30 maaw kun delilen don mun na an ka parti bi a la o bɛ i dɛmɛ. An ka tɔn bɛ a la o b'i dɛmɛ. An ka karamɔgɔ ni faamaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o b'i dɛmɛ. I b'an ka kabila la o b'i dɛmɛ. Anw ka maabaw dɔ bɛ yen o bɛ dugu kɔnɔ o b'i dɛmɛ. Ko an ka nin bɛɛ bila an ka k'an yɛrɛ ye an k'an cɛsiri an k'an jija maaw ni min ka kan o ka di u ma. Biɲɛkurabɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ. Bi maliden bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ k'an ka yɛlɛma ko Mali kura nka taabolo fan caman fɛ maaw bannen don o ma k'a sababuya kɛ taabolo kɔrɔ ye. Ko y'an sɔrɔ min ko ka concours organiser ka ɲɛ. Nin ko in ne ma nin dayɔrɔ sɔrɔ n fari la dɛ. Nin kun ka ɲi bɛɛ bolo
fo maa min bɛ minisiriya la bi se n'i ye minisiri so in ta k'a lajɛ a kunun fa bi yɛlɛma ka dɔgɔ ale ma ye min bila baaraba ka taa ɲɛ sira fɛ o ka dɔgɔ ale sema don min na nka den bi a tabaa bolo nka k'a dɔn a bin yɔrɔ ka lajɛ a bin waati ka lajɛ ba ɲɛ bilennen ni den binna a ti fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ ayiwa bi maliyɛn bɛɛ lajɛlen minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu bɛ kɔ kan u ko tagabolo min bɛ yen ko a ka ɲi nka ko kun bɛ minnu bolo bamakɔ yan an bɛ segin a kan amara n'u bɛ maaw ta k'u b'u kɛ u nɔgɔkɔrɔ baarakɛlaw ye u k'u jate minɛ n'u bɛ maaw ta k'u bɛ jɔyɔrɔ d'u ma u k'u jate minɛ n'u bɛ maaw ta k'u bɛna baaraba kalifaw la u k'u jate minɛ maa tilennen maa laadiri maa min bɛ faso fɛ ka faso baara kɛ k'a ka hakɛw tɔbɔtɔ o caman bɛ jamana in kɔnɔ n'an bɔra yɛrɛko la ka bɔ maako la ka bɔ soko la ka bɔ dɔnbaako la k'a kɛ tilennenya ni laadiriya ye maa min n'a ka kan an bɛ min ɲini jamana in kɔnɔ an b'a sɔrɔ a kana kɛ dɔrɔn an ka mɔgɔ nana nin yɔrɔ in na bɛɛ k'i hakili latigɛ k'a fɔ ko ayi maa bɛ yen n'o tɛ baara la an ka so an b'a bɛɛ don baara la nin sen fɛ n'an ma falen an bɛ falen diyagoya la sabula baara de bɛna daminɛ baara min daminɛtɔ don maaw k'a dɔn k'a fɔ ko k'i sigi kɛrɛfɛ transition mɔgɔ o tɛ dɛ aw yɛrɛ de ye transition ye aw maliyɛnw parce que jamana de don n'i y'i sigi k'e sen t'a la k'u bɛ k'a kɛ u tɛ k'a kɛ dɛ malidenw de bɛ k'a kɛ n'u banna don min na min ma o tɛ kɛ ni maliyɛnw ko ka asimite si bi midi t'a sɔrɔ yen midi t'a sɔrɔ kuluba mɛ munna a bɛ ka kɛ parce que jama fanba b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na mɛ amara nin bɛɛ la maa dɔw cɛ sirilen don dɛ dɔw bɛ baara la dɛ an bɛ musa tarawele bilu fo yan kamalennin don a ɲɛ tana ye nɔgɔ ye a ye misali yira u ka kin na n'u ka yɔrɔ caman na u ɲɔgɔnna caman de bɛ jamana in kɔnɔ wa denmisɛnnin minnu bɛ yen minnu bɛ baara kɛ k'a sɔrɔ u ma dulon faso la o de ka ca nka u ti ɲɛ sɔrɔ sabula u ti politiki la u ti parti la u ti ye minnu bɛ ye o ye a kumaba bɛ minnu da su ani tile a n'a fɛɛrɛ jugu tigɛbaw ka kɛ n'u yɛrɛ ka sanga n'u ka nata ye anw tun bolo de kan ka ban transition in kɔnɔ olu ka tilennenya ni laadiriya sira yira anw na nka fan caman fɛ a jɛngɛnen don dɛ m'a fɔ a bɛɛ dɛ nka fan caman fɛ a jɛngɛnen don bi latilenni o ye ɲɛmaaw ye u k'u kɛrɛfɛlaw lajɛ u ni maa minnu bɛ baara kɛ u k'u lajɛ u ka jamana lajɛ maaw bɛ dugu min kɔnɔ u k'u lajɛ u k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw sigilen don k'u filɛ bamananw ko ten filɛbaa wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye koyi a ka ɲɛ o de ka ɲi u k'u jija a ka ɲɛ n'o tɛ nin waati laban in na u nɔfɛ maa caman bɛ kojugu la dɛ ko dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ ka kɛ bi n'a kun fɔra k'u bɛ se ka sen sɔrɔ bi anw b'an yɛrɛ ɲininka k'o tɛ se ka kɛ u ka maaw sɛgɛsɛgɛ u ka jateminɛ kɛ an ka kiiritigɛ yɔrɔw faamaw nagakɔrɔmaw faamaw bɛ danaya da maa minnu kan minnu b'u ka cimisɛnw kɛ minnu b'u u ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ komisɛnninw na minnu bɛ yuruguyuruguw la minnu ye kɔkisɛriyaw daminɛ minnu kɛlen balila ka kɛ waritigi ye tile fila in na minnu bɛ ka dubaw jɔ yɔrɔw la u k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ maliyɛnw bɛ ko caman kalama dɛ anw ta ye ladili ye a ɲɛlen de ka ɲi an bɛ segin an bɛ don kunnafoni kɔnɔ ni mun y'an don k'an ye sɔgɔmada in na nin ka d'e ye dɛ e kɔni ne ka n dabila a la dɔrɔn o de ka d'e ye k'i sigi ka yɛlɛ dɔrɔn ko patɔrɔn y'a daminɛ tuguni a mara n'a ɲɛna an bɛɛ de bɛ lafiya maa kelen sɔrɔ tɛ foyi ye n bɛ tile ko fɔ maaw ɲɛna yan kana tugu maaw kɔ wuli k'i jija k'i cɛsiri ka dɔ kɛ i bɛ dɔ sɔrɔ walayi n'i ye ta kɛ maaw tɔgɔ fɛ tugun i bɛ tigɛ o la ne bɛ misali kelen d'i ma yanni ka na kunnafoni na ni ko y'i sɔrɔ i bɛ bɛɛ ye ka wuli k'a jɔ non nin tɛ se ka to tan an bɛna nin kɛ o tile fila don dɛ a tɔ n ka cɛ wuli k'i jɔ n'i bɛ min k'i yɛrɛ o kɛ dɛ hohahokɛla ninnu walayi u bɛ taa k'i fililen to o de la maa k'i jigi kɛ i yɛrɛ ye maninfin y'a yɛrɛ de ye n'i y'a mɛn maa i yɛrɛ de don fɔlɔ wala tɔw ta bɛ kɛ faranga de ye sababu bɛ ala de bolo ti jɔn bolo maninfin bɛɛ lajɛlen n'a garisɛgɛ don kunnafoni na
Sɔrɔdasiw n'o ye Mali wolomasiri tabaw ye an b'u fo. Colonel Sadio Kamara n'a ka cɛdenw ka taa se Baru kɛlɛtigi ma n'o ye Umaru ye, chef d'état-major n'a ka dangan Keba Sangare, o min yɛrɛ k'a nana ale tɛ ka sigi tuguni. Chef d'état-major adjoint ale kɛra terrainama ye o, n'a ti Gao a bɛ Tombouctou a bɛ Aguelok fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ ka taa mɔgɔw galvaniser. I b'a dɔn min bɛ yen bi Mali, Burkina, Niger sisan u tɛ o frontière jate tuguni kɛlɛ sira fɛ. U bɛɛ de bɛ wuli ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ. Nka Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ Mali ye hakɛto ɲini tɔ fɛ o k'o to ale yɛrɛ bolo. A mara baaraba de bɛ sen n'a ye. Algérie bolo ja yelen don. Nka an ka sɔrɔdasiw ɲɛna ko fɔlɔ ko sɔrɔdasiw tun bɛ cogo min na ɲɛnama tun t'u bolo cogo min na a bɔr'o la. Yɔrɔ in kɔlɔsilen don tellement que hali ni firifiri n'i ye dimɔgɔ jugu ye n'i bɔra u b'i kunbɛn. A kɛ kun ye maaw bɛ se ka lafiya cogo min. Algérie bɛ labɛn de la. Kɔsa in na u ye kunnafoni dɔ bila bɔlɔlɔ sanfɛ Algabas Ag Intala fɛ k'a yira k'a fɔ ko maa bɛ yen n'olu bɛ Azawad ko la k'u k'u hakilila kɛ kelen ko Algérie bɛ na u dɛmɛ. U bɛ n'u dɛmɛ ni mun ye? Marafa. Mali bɔra a kalama a labɛnw bɛ ka kɛ Mali sigilen don k'u kɔnɔ. Nka an bɛ dugawu kɛ Algérie ka segin a kɔ o de da ka d'a la. Nin waati laban ninnu na u bɛ ka ko caman kɛ. U bɛ ka dugudugumaw kɛ u bɛ ka don. Hali maaw bɛ Kidal minnu sɔmi kɛra u la k'a dɔn k'a fɔ k'u b'a fɛ ka ko dɔw kɛ. Nka caman bɛ yen bi alihamudulilayi u seginr'u kɔ. U ka kabilatigiw y'u wele. Karisa aw tun bɛ minnu nɔfɛ u ye san 10 kɛ u ye mun de d'an ma. Bi ji filɛ, kuran filɛ, dɔgɔtɔrɔso filɛ, kɛnɛya filɛ, balo filɛ nin ye. Gouvernement donni ni fɔ a ma kalo 3 sɔrɔ fɔlɔ. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko taacogo la yɛlɛma bɛ ka don cogo min dugu kɔnɔ. Olu caman y'u ta bɔ a kɔrɔ ka tila k'a ko ɲɛfɔ tuguni ka baara daminɛ. Nka min ye sɔrɔdasiw ye wulikajɔ min kɛ sɔrɔ n'Ala sɔnn'a ma u yɛrɛ nana lakali ka ɲɛ. An kɔni ye min mɛn armée bɛ position ɲɛnamaba de la bi Mali frontière bɛɛ lajɛlen na fan 14 bɛɛ. Aw ka Coupe d'Afrique a kɔlɔlɔ dɔ tun bɛ yen nka Mali Cissé ni hakili b'i ka jamana na a ka di dɛ. Mali ni Burkina de tun tɛ yan. Ala Ala ka ɲɛ ka d'a ma. Algérie frontière sécurisée len don ka ɲɛ kosɛbɛ. Menaka olu duguladenw ka sira min bɛ bɔ Menaka ka taga Ansongo nin bɛɛ lajɛlen tun ye Gao mara nka Menaka kɛra région ye sisan. Donibatala minnu b'o sira kan ko olu ye baara daminɛ kura ye ka minɛnw ta ka bɔ n'u ye Ansongo ka taa n'u ye Menaka ka bɔ n'u ye Menaka ka taa n'u ye Ansongo ko o sira a kɔni kun datugulen don k'a sababuya kɛ lakanabaliya ye nka bi armée kɛlen don ka escorte siri a sira kan u bɛ ka don ni minɛnw ye. O kumana surun yɛrɛ ye min ye balo caman ye o talen don bi Mali a n'a dɛmɛbaga jɛkuluw fɛ u bɛ ka taga ni olu ye Ansongo kɔnɔna na. Ansongo yɛrɛ kelen tɛ Gao fana dɔw bɛ ka bila yen ka dɔw bila Menaka yaasa ninnu dugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min ka kɛ ni commissariat à la sécurité alimentaire ka wulikajɔ ye an na tila ka an da don o la. Finitigiw n'o ye armée i b'a dɔn k'a fɔ ko Tombouctou kun sɛgɛnna waati ni waati obiw bɛ fili u tun ye siganama caman minɛ ka bɔ Tombouctou commune dɔ la u b'a fɔ ma ko Esakan nka kunna siniko u y'olu bila k'a ye k'a fɔ ko u sen tɛ ko la olu kun t'a a ko la. Mali n'a dɛmɛbaga minnu bɛ yen n'olu bɛ baara la Tombouctou kɔnɔna na u tun y'olu siganama minnu minɛ u y'olu sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u y'olu bila nka baaraba min bɛ senna bi o ye ka Tombouctou maa minnu b'u to kɔ ka obi fili ka don Tombouctou u bɛ k'o sɛgɛsɛgɛli baaraw de kɛ k'o jateminɛ a bɛ bɔ yɔrɔ min yɛrɛ la k'a lajɛ fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. Ja obi yɛrɛ bɛ se ka da moto sanfɛ k'a kɛru ale ma ɲi dɛ k'i bɛ se k'a bila yiri fana sanfɛ ka t'i sigi ni téléphone k'a kɛru ka don
maa bɛ se k'o kɛ ka boli ka taa ni yɛrɛ i t'a dɔn ko mɔgɔ min a bɛ se ka a dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka tila ka don dugu yɛrɛ kɔnɔ nka sisan u y'o de fɛɛrɛ de tigɛ sisan sa a bɛ bɔ fan min fɛ a n'a bɛ bɔ fan minnu fɛ sɔrɔdasiw n'u dɛmɛbagaw b'o baara de la Tɔnbukutu bi o la sikanamaa dɔw tun minɛna minnu bɛ commune de Esakan na u y'o olu bila Gawokaw fɛ yen kamalen dɔ ale tun bɛ moto sanfɛ u ka kin min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Gade Gawo ale tun b'a fɛ ka npogotiginin fitinin dɔ ta koyi k'o salo ka taa n'o ye waati min na npogotiginin ncinin cira k'a ka taa mamuso fɛ yen ko ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka namugunin sɔrɔ walima kwa u ka n'o k'u ka surafana na ko kamalen fana tun bɛ a ka moto kan a bɛ k'a bɛlɛn a y'i to bɛlɛn na ja npogotiginin sɔmi janyana a y'a ye k'a fɔ cɛ ni motoba bɛ k'i ɲɛsin a kan dɔrɔn a bɔra sira min fɛ a seginna o fɛ donc kamalen y'i senfa sa ka kin kɔnɔna bila pewu a kɔni mankan cayara ye kosɛbɛ sabula maaw tun b'a fɛ ka kamalen minɛ nka mototigi k'a ye duuru don fiɲɛ na ka taa n'an seginna ka na Bamakɔ kɔnɔna na yan wari min bɔra n'o ye musaka ye ko ka kɛ ka covid bana kɛlɛ n'a taara di dɔgɔtɔrɔsow la n'a taara ministère de malien de l'extérieur la ko o wari min n'o tununa ni kurutu ni dungo juguya sera o ma o maaw welela kunu pôle économique la min ye ministère de malien de l'extérieur la u kun ye régisseur kɛrɛnkɛrɛnnen maa min bɛ musaka dɔ sara o kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi u y'o minɛ INSP fura in yɛrɛ bana in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ yɔrɔ min o directeur u y'o directeur kɔrɔ minɛ min ye hôpital du Mali directeur kɔrɔ u y'o minɛ hôpital Gabriel Touré directeur u y'o minɛ min ye Point directeur kɔrɔ u y'o minɛ directeur min bɛ yen n'o bɛ centre de recherche kunna n'o bɛ drépanocytose la u y'o minɛ min ye banaba kɛlɛyɔrɔ maaw ka dɔgɔtɔrɔso ye n'o bɛ fɔ ma ko dermatologie o directeur u y'o minɛ Kati dɔgɔtɔrɔso o directeur kɔrɔ u y'o fana minɛ min ye Segu dɔgɔtɔrɔso fana directeur kɔrɔ u ye bolo da o kan ka taa se Sikaso ta ma Sikaso fana maa min bɛ yen n'o b'i jɔ minɛnkow kɔrɔ Sikaso dɔgɔtɔrɔso la n'a bɛ fɔ ma ko comptable matière ko tɛgɛdara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ko ka u bila ka taga garde à vue la fɔlɔ min ye garde à vue ye o kɔrɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ayiwa an tɛ dugawu kɛ o kana fɔ k'u ye dɔ bila ka na janni na yan n'o tɛ an datɔ don dɛ Amara sisan ko ninnu ma nɔgɔn dɛ e ma cɛ u ma taa cɛ nagama sumalen ta o de la énergie affaire la k'ale kun ta ye dɔrɔn k'a fɔ ko citerne ka bɔ nin fɛ u ka taa nin fɛ u taara a nɔfɛ ka taa n'a ye gɛrɛ tɛ dɛ a ye dɔ sɔrɔ a la de sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ fonction publique concours ko namara in k'a sun a jubaju ko ministre ka chef de cabinet ko o bɛ a la ministre so la ministre nakɔkɔrɔ baarakɛla dɔw bɛ u b'a fɔ olu ma ko chargé de mission k'u y'olu bɛɛ lajɛlen fana minɛ nin waati in na fo n'a bɔra mɔgɔ kelen na o ye Namakan Keyita ye Namakan Keyita in ministre muso min bɔra yen o n'ale fana tun bɛ baara kɛ a na kɛ ale y'a fɔ a ti kɛ tan o ko non an b'a kɛ tan ale y'i sen bɔ a la ale kelen pe de ye chargé de mission ye min ma minɛ n'o tɛ ko tɔ bɛɛ lajɛlen salola ka taa ni ye chef de cabinet minɛ chef de cabinet n ko ale gunnen don ministre de la u ye ministre tɔgɔ tiɲɛ dɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ garde à vue la nin waati in na wa min ye sɛgɛsɛgɛli in ye a sera ka dɔn maa minnu fɛ o ye jamanakuntigi yɛrɛ nakakɔrɔ baarakɛlaw ye olu de bɔra nin sonyɛniba in kalama ni yurugu Amara ne m'a f'i ye n ko ni ko bɛ ɲɛ a bɛ daminɛ sanfɛla de la a jate minɛ a ka fɔ Amara ɲɛna i ka maa 20 tɔgɔ de an b'o don a la i ka ni mɔgɔ tɔgɔ de a ye mɔgɔ dɔw di e k'a fɔ i tɛ i sɛbɛkɔrɔ tɛ ka tila ka taa fɔ fanga ɲɛna ko min bɛ senna k'a man kan o de da ka di la wa i ka don jɛjugu yurugu ni namara la k'a sinsin donc ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen fana bɛ garde à vue la nin waati in na sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na ayiwa Dr Adama Kulubali pôle cybercriminalité procureur ko kunu ale ye bataki ci ka taa segukaw fɛ yen min ye Sheikh Sidi Modibo Ba Gawusu Sidiki Mɛnta Mansur Aidara Mohamed karamɔgɔ ko ka ninnu bɛɛ lajɛlen wele k'u ka na dɛ k'u bɛn'u ɲininka o dalakan na wa ko n'u nana ale ka substitut n'o ye a ka juge min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ terminé o binyɔrɔ man ɲɛ
Sibtiti terminé. Allons nous progrès qu'on a besoin ça non. Clé qui clé na baraka ni sharia. Allô côté ni. Il y a pour cybercriminalité na la kan essayer de. Parce que procureur na le tegata be nyine ka foko ere ko mingaw. Iyere nyine to ko monsieur le procureur ko ne o ka duguna tobe. Donc ko segu ni dina nyomo nunu ka fora ku jija uka yeye comme unana kunu na la sona ma mi procureur ye ana alaje abisaka nyina bo tugomi ministre korombe ne oye arona modibo ye ni ale kunga blali ko kuma fora ko sefa wari million segi 800 millions kayo de sara pour que akaseka ere soro ngako wari sara la chogodi dugukolo de dira ka o compte ko o barake yasa akaseka bla minye sebe nunu ye olu kon be gaw kaw fe u ka sugum be no dogola no damien boîte la ko groupe électrogène do koni o wala ngatara ko tien o tasuma koni tara sugum bela jeni ka bampeu no yo sugumi to kadalo da bon comme bois yo sugui wera ka kuma ko yobu koroboro ko yobu de ni yame ko yobu ke na doro yo suguntini ni ye yiridew nana fon ulu fere sugu de ni waka betara tay mado jogina la mi gouverneur ye no oye général Moussa Traoré aleni aka mau kata se minye meru manoye buye ben mauludu ye ulu bela jede ngon tara keneka kataka ko in jatemine kwa cheni barka buya na kosebe na saper pompe ulu ka foni yoro na u jojo la u ya ira ka foko mau kon tisega fo folo ma hakami no o jogina ko sefe kimelu ulu be sena ya saka sega bela jele nyedon bara mumbe nu okanga kesaka laje minamunu chena minamunu karla femunu kera ko ubna na tlaka o bela jirenda mautloka kabo gawo ale gouverneur ale yoro sabula ko ingara kunu tlefe gawo fanta aninani bela jirefe mautara ayre balmaka robe no abdoué ale ko fana kam minam bela jirente nani ko sefe ministre mimbe no commissaire à la sécurité alimentaire ale be bara ke France la fanga nyama asimi okaya maria konnana ale konu willa ka taga ni ma chamanyi menaka ka olu fe minye Radwan Aliye ale ya yira ka ale konu be ale tara ni ko inkeneka ministre mbe kena ko kuna ko fana ka mogobe akola kata se ministre wero ma olu bela jelen wonu fala nyanga sa ya sa balo o se to bina kata di menaka ka ma ka di gawo ka ma ka dobla ka taga alsa mi ansongo nunu bela jelena u ya yira ka fo ko mamunu be nulu kanu ga degun soro no yo sigaro bla ko jamana kuntigi ko kuka ta di ulu de ma ya sa togo mina be se ga dementa ga dolu ma togo mina mi e balo nunu yo ku bela jelen woni salo la ka ta jona ya sa ako be se ga sigi senga togo mina kono wari ko ale koni ga da dumuni fendo be loko namasa avocat betravuna to bela jelen fo ka ta se chekewma kulugo ko o boli jora kan hukumu konnana wale ngoni blara senga Côte d'Ivoire jamana nyama fe janvier kalo tleta ani duru ko bamako konnana bi o kala no degunye de sabula o wale ami no sigira senga ko ya to bi ni tara bamako suko konnana namasa ko o koni namasa denani o e binani ne o te dengle o te dengle drometai koni boro la sa komi nye namasa ere koni kunya taga laje alere kilo kunye kemede konga ko ko dingelen bid drometai ko okacha ko sebe avoka fana ko fana be o chuga kelena fogata se chekani ato bela jelema ni bananwu ale ni ku ko nunu bela jelen songo galale no bi anga sugu ko nana minye mawye u koni ayira ka foko ni ko bela jeleme famu koy ko Côte d'Ivoire ko ni kala no ka sraw bela jelene datugu ka foko ni balo nunte bo Ablaye Cissé ne ale ye sugunu ngura freli kala ka nyamayi ale ayira ka foko Côte d'Ivoire ere ma tibla kana uluma koy kulu kon balla kan ko nyetene
ko ko min ye maaw ye maaw fana kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ yaasa u bɛ se ka taa Gana ani fa wɛrɛw fɛ ko ninnu minɛn fana bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Laginɛkaw fɛ yen ko de la sugu kɔnɔna na halisa a bɛ yen nka ko k'a fɔ ko a bɛna tigɛ pewu ko tɛ se ka kɛ ko sabula ko Mali yɛrɛ fana kɔnɔna na ko mɔgɔw bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa u bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min wa fana u y'a jira k'a fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ waati min na Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na ko n'o tɛ ko Côte d'Ivoire tɛ sɔn fiyewu ko ka nin kɛ ko sabula k'u y'a kɛ yaasa balo kana dɛsɛ u yɛrɛ la Coupe d'Afrique ale kɔnɔna na CEDEAO maaw u ye bataki bila ka taa Burkinakaw fɛ yen k'u tɛ se ka bɔ CEDEAO la ko fo u ka san kelen kɔnɔ Burkina minisiri min b'u ka jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ kunna k'olu t'o kɔnɔ b'u t'o kɔnɔ sini olu bɔra mɛnna wa CEDEAO ka yɔrɔ minnu yɛrɛ b'u fɛ yen o yɔrɔ olu bɛna datugu u ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara la CEDEAO hukumu kɔnɔna na k'u bɛna olu wele k'olu bɔra u kelen tɛ u ni Mali ni Niger don wa fana ko k'a fɔ CEDEAO maaw ye k'u k'a bila u hakili la k'a fɔ u ye degun min se olu ma o nafa olu m'o sɔrɔ donc san kelen u tɛna na o kɔnɔ u kana u jigi da olu kan k'a fɔ k'olu Burkina b'u sigi k'o kɔnɔ ko ka san kelen kɔnɔ ko ka sɔrɔ ka bɔ k'u bɔra bi wa u bɔra sini u tɛ segin u kɔ tuguni u ka minisiri min bɛ u ka jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ kunna ale ye o communiqué in kɛ Macky Sall k'a bɛna kɛ gɔn kelenna bila ye dɛ a kɛrɛfɛmaa bɛɛ lajɛlen n'a baarakɛɲɔgɔn suruman bɛɛ lajɛlen k'olu bɛɛ lajɛlen ye wala sɛbɛ wa min ye a ka premier ministre yɛrɛ ne Amadou Ba ye kɛlɛ kun ye o min ye ko yɛrɛ ko k'u bɛ k'ale ka signature ladege Macky Sall ko a bɛ fɛ ka gɛlɛya min ta ka ɲɛsin u ma wɔlɔfɔw ka kuma la ko o de la sa u kɔni ye wele bila u ka kominiw ma sigida maaw jamanadenw musow ni cɛw ni denmisɛnninw k'u bɛna lajɛ belebeleba kɛ juma don u ka kinw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko maa o maa n'o ka surun yɔrɔ min na i ka fan min fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka o wuli ka jɔ kɛ sini juma Macky Sall ko a kelen don k'a kan ka gɛn n'a ma sɔn gɛnni ma ko k'a minɛ ko sabula ko bi ko maa si ani o tɛ ɲɔgɔn fɛ min kɛlen don ka ko in yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya Sénégal kɔnɔna na bi Amara o ye k'a fɔ jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen n'o ye conseil constitutionnel ye n'olu de ye kalata sigi assemblée nationale mɔgɔw ye sɛbɛn dɔ kɛ ko ka kalata bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko ka taa bila décembre kalo tile 14 na o sɛbɛn o conseil constitutionnel ko ale t'o sɛbɛn lajɛ bi ale t'o lajɛ sini maa 7 in u y'a jira k'a fɔ ko o sɛbɛn min bɔra k'olu tɛ sɔn o ma fiyewu ko kalata tɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko wa ko min ye février kalo tile 25 ko o de ye kalata ye olu fɛ yen ko liste minnu bɔra ni maa 20 tɔgɔ b'a kan ko maa 20 de fana bɛ se ka taa o la ko wa fana ko olu u b'a jira Macky Sall la a ka sariya tɛ boli olu kan a tɛ se ka olu ya bila baara la wa olu ye sɛbɛn min ta fana k'o kɛ n'o ye ka kalata dɔgɔda n'a baaraw kɛ k'olu bɛ to o kan ko n'an tora nin na ko yalama ko tɛna na bɔ nin ko in na wa ko kɔni bɔra la ka ban coup d'état mana kɛ ngo ni n'a ɲɔgɔn ko de bɛ kɛ sama-samali de tɛ kɛ wa fo ka taa a ɲama jɔ tuma min na Alimaw ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ yiriwali baaraw kɛ ale tun bɛ Nigérakaw fɛ yen k'a bɛ bɔ Nigéria ko ka na Niger u ko k'a kana pan u ka dugukolo kunna dɛ k'Ala kan'a ci a seginna a kɔ Alimaw kɛlen don k'o kɛ ko ye bi ko olu kun bolo olu ni Niger ka di olu ni Niger bɛ baara la olu ni Niger bɛ nin na Niger mɔgɔw ma kuma fɔlɔ u ko k'olu kɔni bɛ min dɔn pankuru min bɔra Nigeria ni maa caman sugu bɛɛ b'a kɔnɔ a kana se olu ka dugukolo sanfɛ dɔrɔn wa min ye pankuru ye k'a kun wulikunba yɛrɛ kun ye min ye o kun ye a ka se ka na taji dɔ de ta ka sɔrɔ ka continuer a ka sira fɛ ka taa Benin min ye Niger kɔni ɲɛmaaw ye olu ko ko ayi k'a kana se olu fɛ yen k'a ka continuer a k'a ka a ta kɛ dɛrɛgɛtɛma ye nin ye sɔgɔmada in na kibaruyaw ye Amara an bɛ min da maaw tulo kan n'Ala sɔnna a ma su in na débat bɛ yan CEDEAO Mali bɔli a la ale ni accord binni an bɛ na an da don la an na maaw wele maa minnu bɛ ni n'olu hakilinaw minnu bɛ mɔgɔw la ka se ka olu sɔrɔ débat kɛnɛ kan an b'o kɛ su in na n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 komi balontan tɛ yen bi Coupe d'Afrique ale bɛ ka ban ka ban kunu Côte d'Ivoire ale ye se sɔrɔ RD Congo ka 1-0 min ye Afrique du Sud ye ale gosira Nigeria fɛ penalty tan na o kun ta banna 1-1 na sibiri don Nigeria ale ni Afrique du Sud ale ni Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri don 3e place la final o ye dimanche nɛgɛ kanɲɛ 20 waati Nigeria ale ni Côte d'Ivoire min mana bɔ nin bɛɛ lajɛlen na a bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Jani.ml kan ani an ka dɛmɛbagaw Senwave an b'a maaw fo k'u waleɲuman dɔn Amara Senwave de ka di i b'a ci e min b'a ci e bɛ dɔ sɔrɔ i b'a ci min ma wɛrɛ bɛ wari sɔrɔ wa i b'a ci min ka minɛn na o fana bɛ dɔ sɔrɔ
donc an b'a fɔ maaw ye u ka Senwave k'u ta ma ɲɔgɔn ye an ni u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Petrobama an n'olu fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka taa fara T Azmir ka T min bi an tɛ ɲinɛ fiyewu Sama Mɔnɛ Sama Transport Dawuda n'a ka maaw k'olu fo k'u waleɲuman dɔn n'Ala sɔnn'a ma baara wɛrɛw bɛ sen na min ye Sheikh Hassan Yusuf Hassan Jalo ye ale ye laseli min kɛ tubabukan na an bɛna a lajɛ k'a bayɛlɛma bamanankan na yaasa mɔgɔw ka se k'a faamuya cogo min sabula kunun an y'a ka kibaruya min tɛmɛ u y'a bamayɛlɛma a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 waati ni Ala n'a kira sɔnn'a ma